Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw minnu sigilen bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 19 ye san 2025. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kamiyɔnw olu falen taji la tɛtɛtɛ, u kɔni ye bɔra u dagayɔrɔ la ni ka u kunda station kɔni kan n'u bɛ ka taa tajiw kɔni olu bila yen nɔ. Ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra an ka minisiri ɲɛmaa ale ɲɛna, ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye, min ni ale kɔni taara bɔ ɲɔgɔn ye la fɛn min ye taji feere yɔrɔ olu dagayɔrɔ kɔni o la, ni o ye OMAP ye. A kɛra kunun novembre kalo tile 18 san 2025. Nin bɔɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ baara kɔni ka taa a taabolo ni ka olu lajɛ. An ka gouvernement ɲɛmaa a ye OMAP cakɛlaw ni ka u fo, min ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye, ale ka folikan a y'o ta ni ka ɲɛsin OMAP cakɛlaw olu ma. Laɲini ye min ye, o de ye ka se ka maaw ni ka olu nimisi wasa tajiko ale la. Qatar ka lasigiden min bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la, ni o ye Amada Mauzi Salim Saidi ye, kunun novembre kalo tile 18 san 2025, ale ye waati kunkurun bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ an ka minisiriso min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔladon koɲɛw olu ma, ni ale minisiri kɔni ye Sadio Kamara ye. U ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min ni a bolila Mali ni Qatar ka bolodiɲɔgɔnya min bɛ yen n'a bɛ san caman bɔ, ka kuma olu kan, ka kuma falen falenw fɛnɛ kɛ ni ka olu kɛ Mali ni Qatar ka baaraɲɔgɔnya siraw olu bɛ se ka sinsin cogoya min na ka taga a fɛ. Haute autorité de la communication ale kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura ni ka o bila, sɛbɛnfura min ni a bɛ tali kɛ k'a ye k'a fɔ ko kangaridakan kɔni o don maa minnu bɛ yen nɔ ni u kɔni bɛ ka walejugu ta ni ka ɲɛsin jamana cakɛlaw olu ma. Jamana cakɛlaw ye cakɛlaw ye min ni jamana yɛrɛ marabaaw kɔni kelen don ka u bila forobacaw olu la. Nin sɛbɛnfura in bɔra kunun novembre kalo tile 18 san 2025. A yirala fɛn min ye haute autorité de la communication ɲɛmaa ale fɛ ko gouverneur, préfet ka taa se sous préfet ma, olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinnen bɛ jamana ale ka cakɛw olu kɔni ma, min ni a baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sariya sira o de kɔni kan. Maa o maa de kɔni bɛ yen nɔ ko e de ka baara ɲɛsinnen bɛ ka dankari foroba cakɛlaw olu ka baara la, min ni jamana kɔni kelen don ka u bila jamana ka baara la, ko ɲangili bɛ da i kan, ɲangili min yɛrɛ kɔni ni ale ka jugu. Maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin ko la ko yala autorité ka nin kunnafoniya in a sɛbɛnfura o la, ko yala fɛn min ye ORTM nin wagati in na ale ni videomani maaw kɔni olu bɛ ɲɔgɔn na, a ɲɔgɔn sama sama kɔni a juguyalen don bɔlɔlɔkannaw olu kana na. Maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka yala nin kunnafoniya in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin videomaniw olu de ma wa. An ka fintigilakaw kɔni bi u ka baara la sanga a n'a ka wagati walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw n'u bololaminɛw ka olu kisi cogoya min na. O siratigɛ kɔni fɛ sa, DIRPA ale bɔra ni ka kunnafoniyaw ka olu bila k'a ye k'a fɔ ko u kɔni bɔra fɛn min ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw kɔni tun bɛ bolimafɛn kɔni o kɔnɔna la, ni o ye pick-up ye, a kɛra ni o ye pick-up ye, a kɛra Jɛnɛ kɔni o masurunya o la. An ka fintigilakaw kɔni ye dankari ni banbagaci wale tigilama ninnu ka bunahadamadenya o la, ani ka tila tuguni k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen ka olu tiɲɛ. A yɛrɛ k'a fɔ bɔlɔlɔsira ale kana la ko fɛn min ye DIRPA ye, ale kɔni bɔra ni ka sɛbɛnfura ka o bila k'a fɔ ko jamana kɔni ale bɛna maaw kɔni ta finitigiya o kɔni na. DIRPA ni o ye état major général des armées, ale bɔra ni ka kunnafoniya ye k'a nkalontigiya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la, k'a sababuya kɛ bɔlɔlɔsira ale kana na kunnafoniya kolon olu kɔni bɛ cari, kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni n'u bɛ tila ka a sinsin k'a ye k'a fɔ ko décembre kalo tile fɔlɔ natɔ kɔni ko jamana kɔni mago bɛna jɔ jamana kɔnɔdenw olu la walasa ka se ka jamana kɔni ka ale kumabɔ. Maliyɛnden minnu si bɛ t'u jɔ san 18 ka taa se san 40 o bɔɲɔgɔnko kɔni na, k'olu kɔni bɛna ta ka kɛ finitigilakaw ye ka se ka taa karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ. DIRPA bɔra ka nin kunnafoniya ye ni ka ale nkalontigiya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ni kunnafoniya bɛ di a ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn kunnafoniya ale bɔra yɔrɔ min na. Maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen bɛ jamana ale kɔkan ka kɛ ni Kidali kɔni ale ye labilali nisɔndiya kɔni kow ye, an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔkan min ni ka taa se madame Min ka taa se madame Aïssata Tunkara ma, ale ka bolo sira fɛ, ni ale sigilen bɛ États-Unis jamana kɔni o kɔnɔna la, u bɔra ka sefa wari miliyɔn 2 n'a kunkanfɛ ka o de kɔni ni k'a ta k'a di fɛn min ye an ka finitigilaka minnu kɔni olu tanyana, u den minnu bɛ yen nɔ, ka se ka wari ta ni ka di u ma, u bɛ se k'u ka maaw ni ka olu k'a la cogoya min na. Finitigilakaw ka kiiri o dayɛlɛla fɛn min ye kunun novembre kalo tile 18 san 2025. Kiiri min yɛrɛ kɔni ni a ɲɛmaaya kɔni o bɛ madame Asama Dolo kɔni ale bolo, a n'a cakɛɲɔgɔn. Kiiri ale bɛna tali kɛ maa 8 ka kiiri kɔni o kan. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, olu ka kiiri o ye sonyɛni ye, dɔw ta bɛ yen nɔ, olu ka kɛlɛkɛ marifaw olu kɔni tununa olu bolo, o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw, olu kiiriw de kɔni bɛ sen na. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ. Nin wagati in na, Kulukorokaw kɔni olu nisɔndiyara kosɛbɛ k'a sababuya kɛ kuranko kɔni gɛlɛya kɔni o bɔra u ka CSRéf kɔni ale kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa morgue kɔnɔna yɛrɛ kɔni o la gɛlɛyaba tun bɛ yen nɔ ka taa kuranko sira kɔni o fɛ. CSRéf kɔni ale ye fɛn min ye panneau ni ka o sɔrɔ min n'a musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 10 o bɔɲɔgɔnko la, a bɔra Orange Transit cakɛla kɔni ale kunna, min ni a ɲɛmaa ye Birehima Dramé, ni bɛɛ b'ale wele ko Bama. Ni musaka in bɔra ale kunna, ale yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ka ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Guinée Bissau-kaw olu fɛ yen nɔ. U ka jamana ɲɛmaa kalafili ka taa se wasaden kalafili ma, o bolodalen don ka kari nata makɔnɔ, ni o bɛ bɛn novembre kalo tile 23 ma san 2025. Fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa ye, ni o ye Umaro Sissoco Embaló ye, ale kɔni kɛlen don ka i kanbɔ ko kura jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni ni ka o makɔnɔ. A yɛrɛ kɔni dalen don a yɛrɛ la kosɛbɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye ko kura. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, ni kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da tulo kan. Aw minnu bɛ k'an filɛ sanga n'a ka waati, Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma, an b'a ɲini aw fɛ, a ye continuer k'an ka kunnafoniya ni ka ale soutenir. Aw ka to k'an ka vidéo aimer ni ka a partager. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw ka kunnafoniyaw bɛ aw bolokɔrɔ, an ka numéro WhatsApp bɛ yen, aw bɛ se ka kunnafoniyaw ni ka olu ci an ma an ka WhatsApp ale sira fɛ. Maa minnu fana bɛ yen nɔ ko jagofɛn b'i bolo, i b'a fɛ i ka jagofɛn ale ka lakodɔn an ka kunnafoniya tɛmɛ sira fɛ, an ka numéro de téléphone olu bɛ tɛmɛ an ka kunnafoniya ale duguma, aw bɛ se ka an contacter. A mana kɛ ko o ko ye, an ka numéro kɔni o bilalen don bɛɛ lajɛlen ye. Ni maa minnu mago bɛ kɔrɔfɔ wɛrɛ la, aw b'an wele. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.